commencé à répondre au président Patrice Talon. Nous avons vu sa vidéo et il commençait à dire que ceux qui ont créé l'AES n'ont pas été élus. Nous rappelons à Patrice Talon que la CEDEAO a été créée par des hommes non élus. C'est aussi des putschistes. Donc, il ne peut pas nous parler d'élection quand on parle de la CEDEAO. Et donc, ça, c'est de façon erronée. Et ça, si c'est un président qui s'adresse comme ça pour nous insulter, il y a lieu de lui répondre à la lettre. Il a aussi parlé de la CEDEAO des peuples. Il n'y a jamais eu CEDEAO des peuples, à part le début de la création de la CEDEAO. La CEDEAO n'a jamais organisé un référendum. La CEDEAO n'a jamais réuni les parlements pour se prononcer sur des actions concrètes de la CEDEAO. La CEDEAO n'a pas soumis les sanctions illégitimes, illégales au peuple de la CEDEAO dans leur pays pour pouvoir les prendre. Et la CEDEAO ne peut pas être la CEDEAO des peuples africains pendant que c'est les Français qui se déclarent membres de cette même CEDEAO. Et il est important de préciser que si c'était pour des peuples, toutes les sanctions prises par la CEDEAO sont des sanctions ciblées qui ciblent la population. Ça ne cible jamais les dirigeants. Et quand il parle d'élections, ça me rappelle ces soi-disant démocrates qui parlent toujours d'élections, mais il devait avoir le courage de dire que le président Alassane Dramane Ouattara ne devait pas figurer parmi les présidents de la CEDEAO parce qu'il a fait un coup d'État constitutionnel. Et donc, un président qui fait un coup d'État constitutionnel, si c'est réellement cette question d'élection, ça veut dire qu'il n'a pas été élu. Parce qu'il a fait d'abord un coup d'État constitutionnel. Et à cela, je rappelle aux Ivoiriens comme disait notre ministre, si nous sommes le chameau et ils sont le dromadaire. Quand je vois souvent ces Ivoiriens qui disent que c'est des putschistes qui sont venus, mais ils oublient que le président Alassane Dramane Ouattara a fait un coup d'État constitutionnel pour se maintenir au pouvoir. Ils doivent se rappeler. Mais il ne faut pas qu'ils déplacent les problèmes. Les problèmes sont connus. Les raisons du retrait des pays de l'AES et de la CEDEAO sont connues. Et à travers ça, il est important aujourd'hui de rappeler, je vais seulement m'arrêter à 15 points, c'est-à-dire on va dire les 15 raisons du retrait du Mali de la CEDEAO, sinon du retrait des pays de l'AES de la CEDEAO. La première raison, c'est la violation des textes fondateurs de la CEDEAO. La CEDEAO est un organe d'intégration économique et non un organe politique. Les sanctions qui ont été perpétrées contre le Mali violent ces textes fondateurs de la CEDEAO. Des sanctions qui ont été prises, ces sanctions vont à l'encontre de la libre circulation des personnes et de leurs biens. Première raison. Deuxième raison, c'est l'utilisation de l'organisation de la CEDEAO comme organisation politique impérialiste à l'encontre des peuples africains. C'est là, à travers la signature du principe de subsidiarité européenne, qu'il met toujours en jeu lorsqu'il s'agit des problèmes africains. La troisième raison, c'est des sanctions illégitimes, illégales et inhumaines contre le peuple du Mali pendant 7 mois, dont l'objectif était d'asphyxier le peuple malien, encourager une déstabilisation totale du Mali. Donc ce n'était pas contre les responsables, mais c'était contre le peuple malien. Malgré tout, on a pu résister et jusqu'à ce que le peuple malien a été résilient et on a décrété une journée de souveraineté à cet effet. La volonté affichée de la CEDEAO d'attaquer un pays souverain, le Niger, et jusqu'à interdire l'entrée des médicaments au Niger. Les médicaments soignent qui? C'est le peuple. Donc Patrice Talon doit se voir dans cette vitrine. Il a participé à ce sommet.
et d'attaquer un pays souverain qui n'est jamais dans les prérogatives de la CEDEAO d'attaquer un pays, un État souverain. Au contraire, la CEDEAO a pour rôle de protéger les États et les peuples. Cinquième raison, c'est la violation de la Convention en faveur des pays sans littoral. Les pays sans littoral bénéficient de cette faveur de ne pas prendre des sanctions contre eux. Et la CEDEAO l'a pris contre ces pays sans littoral. Sixième raison, c'est l'immixtion dans les affaires essentiellement du ressort de la souveraineté des États du Sahel. La CEDEAO l'a fait maintes fois. Maintes fois, on ne peut même pas en citer le nombre. Septième raison, c'est la non-assistance aux dangers des peuples de l'AES. Vous avez eu tous ces cas de terrorisme. Vous avez vu le cas de Sobanda. Vous avez vu le cas de Gosago. Vous avez vu le cas de Tessit. Vous avez vu le cas de Mondoro. Vous avez vu plusieurs cas. Non seulement la CEDEAO n'a jamais présenté ses condoléances à ces morts, mais la CEDEAO est restée muette face à cette situation. Huitième raison, c'est le soutien de la CEDEAO en tant qu'organisation sous-régionale, son soutien officiel aux sponsors officiels qui financent le terrorisme dans le Sahel. Le soutien affiché de la CEDEAO à la France, jusqu'à ce que le président de la France donne des injonctions à la CEDEAO, pendant que la France a été pris la main dans le sac pour le financement du terrorisme au Mali, et cette même CEDEAO s'est dit en train de lutter contre le terrorisme et qui soutient celui qui finance le terrorisme. Ça aussi, c'est une raison fondamentale du retrait des États de l'AES de la CEDEAO. Parce qu'il ne peut pas rester dans une organisation qui soutient le sponsor officiel du terrorisme, qui sont notre véritable problème, et qui est même à la base de ce conflit à cause de leur attaque de la Libye. Neuvième raison, c'est l'incapacité de la CEDEAO, non seulement de financer son propre plan de lutte contre le terrorisme, et même de payer ses propres cotisations. Ça veut dire que ce n'est pas une organisation sérieuse. Dixième raison, c'est la relation incestueuse de la CEDEAO avec l'OTAN et le collectif occidental pour déstabiliser les pays de l'AES. Tout le monde a vu leur collaboration avec l'OTAN jusqu'à organiser des sessions soi-disant sur le réchauffement climatique et le terrorisme. Et sachant bien que le Mali a demandé le retrait de la force Barkhane, a chassé l'OTAN du territoire malien. Au même moment, il collabore avec eux, en violation de tous les textes de la CEDEAO. Et les relations incestueuses s'expliquent par le cas de Patrice Talon. Au moment où le Niger, le Mali, chasse l'armée française de leur territoire et il héberge. Moi, je chasse l'ennemi de mon territoire. Toi, étant dans la même organisation, tu les héberges chez toi. Dans une relation incestueuse. Et jusqu'à accepter qu'au niveau de la Côte d'Ivoire, qu'il y ait un bataillon français qui vient s'installer là-bas. Et vous avez vu l'annonce de la création d'un camp opérationnel au port de la Côte d'Ivoire, tout récemment lors de la rencontre avec l'Assemblée française. 11e raison, c'est l'acceptation par les dirigeants de la CEDEAO de soutenir la France et le collectif occidental dans la guerre d'Ukraine. Le Mali a été très clair. Les pays de l'AES ont été très clairs. Au même moment, la CEDEAO avait demandé seulement à la France de financer le terrorisme ou le collectif occidental ou au monde international à peu près une somme d'1,6 milliard. Ils ont refusé.
Mais cette même CEDEAO soutient la France et l'Occident collectif qui finance la guerre en Ukraine à hauteur de 60 milliards. Sinon de 60 millions de dollars, sinon plus. Et jusqu'à ce que certains pays de la CEDEAO ont contribué à envoyer des éléments de leur pays à combattre aux côtés de l'Ukraine, aux côtés de la France, pour déstabiliser la Russie. Et c'est là en violation de tous les textes. Et tout le monde a vu Jean Le Drian affirmer que la France est membre de la CEDEAO. Vous n'avez vu aucun dirigeant de la CEDEAO dire qu'il n'est pas membre. Et jusqu'à ce que c'est les Français et les Européens qui sont invités à ciel ouvert aux rencontres de la CEDEAO, jusqu'à ce que certains dirigeants ne se gênent même pas à prendre des photos. Et au même moment, ils essaient de dire qu'ils ne vont pas prendre des photos avec leurs propres frères africains. Et comme le ministre Abdoulaye Diop l'a dit, nous on s'en fiche de prendre les photos avec quelqu'un, ça ne nous amène à rien. Nous on est dans le cadre des objectifs. Deuxième raison, la démocratie à géométrie variable. C'est cette même CEDEAO qui a un protocole additionnel de bonne gouvernance et de bonne démocratie qui est d'accord avec le coup d'État constitutionnel, mais qui condamne les coups d'État militaires. Démocratie à géométrie variable. Alors que le coup d'État constitutionnel est plus sanguinaire, plus asphyxiant que le coup d'État militaire. Vous avez le coup d'État au Mali, il n'y a pas eu de perte en vies humaines. C'est la même chose au Burkina, c'est la même chose au Niger. Mais combien de personnes sont mortes pour l'élection d'Alassane Dramane Ouattara? Combien de personnes sont mortes pour l'élection d'Alpha Condé si Doumbouya n'était pas intervenu? Ils ont toléré. 13e raison, la violation du principe de la souveraineté des États. Le fait même de dire au Mali que vous ne pouvez pas sortir de la CEDEAO, c'est une manière de s'opposer à la souveraineté. Chaque pays est rentré à la souveraineté dans ces organisations parce qu'ils sont un État souverain. Et comment ils peuvent s'opposer à la souveraineté de ces pays en essayant de les imposer leurs textes? C'est pas. Et c'est ce qui est grave. 14e raison, c'est le soutien de la CEDEAO à la France contre le Mali. Le Mali a porté une plainte contre la France avec des preuves à l'appui. C'est que la CEDEAO est en train de lutter, le terrorisme dont la CEDEAO fait cas, que l'auteur est connu, c'est la France. On a pris la main dans le sac. Nous sommes partis au niveau des Nations Unies. Et aucun pays de la CEDEAO, aucune organisation de la CEDEAO n'a pu parler de cette plainte. Ça, c'est la haute trahison de l'organisation de la CEDEAO vis-à-vis des peuples du Sahel. Et cette plainte, personne ne l'a soutenue. Et pourtant, c'est une réalité. Parce que dans cette plainte aussi, il y a des violations aériennes perpétrées par la Côte d'Ivoire. Des avions ont quitté la Côte d'Ivoire pour atterrir au Mali. Donc, la trahison de la Côte d'Ivoire, de la CEDEAO, face à la plainte du Mali, ça c'est une raison fondamentale. Nous sommes tous en train de lutter contre le terrorisme. Nous sommes tous en train de chercher le voleur. On dit que voilà, le voleur, on l'a pris la main dans le sac. Mais personne ne fait un cas. Quinzième raison enfin, c'est lorsque des chefs d'État, une organisation qui accepte volontairement, devant tout le monde, d'appliquer à la lettre
les injonctions du président français et qui, en même temps, mettent en commun toutes les actions et de la CEDEAO et de l'Union africaine pour déstabiliser un pays, pour déstabiliser les États du Sahel. Et le général français a déclaré ouvertement qu'ils vont revenir attaquer les États du Sahel. L'Union africaine l'a entendu, la CEDEAO l'a entendu. C'est pour dire que nous viendrons vous coloniser par des armes. Il est-il important de rester dans de telles organisations irresponsables, promoteurs de l'esclavage et de l'impérialisme? C'est nos promotrices de l'esclavage et de l'impérialisme. C'est dommage. Mais ils sont en train de nous chauffer nos tympans. Non, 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 vous avez organisé des coups d'État, vous ne voulez pas l'application des textes, en essayant de faire le faux fiant devant des raisons palpables, vérifiables, des preuves tangibles que la CEDEAO doit mourir et elle est en train de mourir. La CEDEAO n'a plus sa raison d'être. Et c'est eux-mêmes qui disent que nous ne sommes pas importants. Mais si nous ne sommes pas importants, pourquoi vous voulez qu'on reste dans votre organisation? Pourquoi? Ils veulent qu'on reste uniquement parce que la CEDEAO sait que dans la CEDEAO, 70 millions de consommateurs sont au niveau de l'AES. Les plus grandes puissances militaires de la CEDEAO sont dans l'AES. L'AES a plus de la moitié des richesses de la CEDEAO. Et c'est parce qu'ils veulent défendre l'uranium de la France. Et c'est la raison pour laquelle il est important de comprendre les vraies raisons de l'AES. L'AES, c'est quoi? Je vais vous dire en quelques lignes ce que c'est que l'AES. L'AES, d'abord, c'est l'affranchissement total et définitif de la sous-tutelle des États du Sahel de l'Occident collectif. L'AES, c'est au revoir le monde unipolaire et bienvenue dans le monde multipolaire. L'AES, c'est le sévrage brusque du collectif occidental de l'uranium du Niger. L'AES, c'est l'alternative positive de l'intégration des pays d'Afrique. L'AES, c'est la thérapie appropriée contre l'impérialisme, l'exploitation sauvage des ressources naturelles et des richesses de l'Afrique. L'AES, c'est la restauration de l'honneur et de la dignité humaine africaine. L'AES, c'est la renaissance du pôle civilisationnel du Sahel. L'AES, c'est l'antidote des valeurs locaux et régionaux à la solde de l'Occident collectif impérialiste et la fin de la bernilisation. Enfin, l'AES, c'est le nouveau paradigme pour une démocratie adaptée à la réalité civilisationnelle et adossée à la demande et à l'intérêt des peuples. Donc c'est ça l'AES. Et pour ceux qui ne connaissent pas ce que c'est que l'AES, voilà l'AES. Et je crois que ça c'est une dose pour ceux qui doutent encore de la direction reprise. Et l'AES, c'est le non-retour, c'est la mort définitive de la CEDEAO et c'est un nouveau soleil levant pour le panafricanisme réel. Merci. Aya, honorable ambe taganya fe ambe amboraka tuauka mesisa nazaraka me maintenant mo bala ka ngalke amena na du bamanankana mam boraka fosisa kasika wala wala likoye bamanankana ayasi ani CEDEAO ayasi jamanao kunjuma yato bora CEDEAO konnana aboraka bakurba tanduru ko fo anye honorable ebiseka juma fo bamanankana en fait
Musa amba an filɛli baga bɛɛ lajɛlen fo ka sanga ka bɛn ni kibaruya minnu bɛ sen na CEDEAO ko kun kan ani anw yɛrɛ ka confédération AES o sigili kan n'o ye anw jamanadenw ka fɛn ɲinini ye kuma in bɛɛ bɛ sɛmɛ o de la kuma in an bɛ a kuma fɔlɔ ta Benin président a jamana ɲɛma a bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔ a ko anw ka jamana ɲɛmaaw ninnu ko kalafili ma olu sigi ko wa k'olu de bɛ ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na ko ils sont en train de diviser les peuples de la CEDEAO et que o la kuma caman bɔra da ko jamana ɲɛmaaw dan kan de bɛ ɲɔgɔn na jamanadenw da man ka don nin ko la gɛrɛntɛ min bɛ ka se k'an bɛna jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na jamanadenw ni nin man kan o de la an ko an bɛ Patrice Talon an b'a hakili lajigin dɔɔni parce que a n'a fɔ fɛn yɛlɛla ale kunfɛ f'ale ɲinɛna an ko an b'ale hakili lajigin maa minnu ye CEDEAO sigi kalama fili u ɲɛ koyi donc kalafili mana ni CEDEAO yɛrɛ ye donc kalafili ko kuma jɔda foyi tɛ nin ko in na yan kelen filanan ale bɛ ka kuma minnu fɔ ko ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na ni fɛn ye jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na olu ɲɛmɔgɔw ye sariya jugu min ta ka jamanadenw bila ɲani ni ɲɛguwan na jamanadenw b'o o de la fura tigɛli ko fura kana don Niger yala o bɛ kɛ Niger ɲɛmɔgɔ de la wa o bɛ kɛ Niger dugudenw de la u ye gɛrɛntɛ mun ta ka Mali sɛgɛrɛ kalo 7 a gɛlɛya a bɛ ɲɛsin jamanadenw de ma ou bien a bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaaw de ma aw kana dumuni sɔrɔ aw kana to sɔrɔ aw kana wari sɔrɔ jɔn ka ɲɛguwan don jamana minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ jamana minnu ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ ma jamana minnu ka dugukolo minɛnen don la aw bɛ tila ka a fɔ ko fiɲɛ ka tigɛ u jamanadenw na an ko ale ma n'a y'a sɔrɔ ko CEDEAO ye CEDEAO yɛrɛ tɔndenw ta ye munna Faransi ko k'ale fana ye CEDEAO tɔnden ye f'olu bɛ tila ka Faransi ka kuma lamɛn u bɛ waleya min fɔ u b'o kɛ farafinw kunna o de la an ko bi parce que kuma cayalen bɛ ko bɔkun tɛ anw na CEDEAO la ko anw siranna de k'an ma sariyaw de bato o ko sariya batubaliya ko de kama CEDEAO ye sanction ta kama ko CEDEAO n'a bɛ ɲɔgɔn na sariya ko dɔrɔn de la o kumaw bɛ ka jɛngɛ ka t'u kɔ kan ni kuma bɛ jɛngɛ ka taa kɔ kan an bɛ kuma lakili o de la an ko an bɛ dalilu 15 an b'o da kɛnɛ kan dalilu minnu ye jamana minnu n'a bɛ fɔ a ma ko AES u bɔkun CEDEAO la walasa a ka lajɛya diɲɛ bɛɛ ye bɛɛ k'a faamuya o dalilu fɔlɔ o ye CEDEAO yɛrɛ sigira ni sigikan mun ye a sigira ni bɛnkan minnu ye n'o ye ka jamanadenw lafiya an ka sanni ni feere kɛ an ka don ka bɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka an ka sɔrɔ yiriwa CEDEAO ye o jɔsen fɔlɔ a y'o kɔn a y'i sen da o kan sabula n'i ko ko n ye sanction ta jamana kama maa ti don maa ti bɔ sɔrɔ tɛ kɛ bilen e ye sɔrɔ bali jɛkulu min sigilen bɛ ko ka sɔrɔ yiriwa aw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka taasira nɔgɔya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o jɛturu ka ko e nana o jamanadenw ɲangi k'u ma démocratie sariya don est-ce que o de y'a sigi kun ye wa CEDEAO sigi kun tɛ démocratie ko ye a sigi kun tɛ droit de l'homme ko a sigira de ko ka sɔrɔ yiriwa an ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ an ka sanni ni feere kɛ dugu ka se ka yiriwa donc o sigikan fɔlɔ olu bɔr'o kɔnɔ depuis kuma jan o tɛ kelen filanan
CEDEAO kɛra jɛkulu ye jɛkulu min diɲɛ marabaga jugu minnu bɛ fɛ ka anw to jɔnya kɔnɔ ale tora olu de ka baaraw kɛ fo ka na kɛ olu ka bɛnkan dɔw bɛ yen ni CEDEAO k'i ma ko tu yan Mali ma Union africaine b'a fɔ ko tu Union européenne b'a fɔ tu a bɛ fɔ de ma ko principe de subsidiarité donc k'an ka jamanaw ta ka taa feere Europe jamanaw ma olu ka miirina kɔnɔ donc anw ka jamanadenw yɛrɛ ka miirina t'a la bilen olu mana min fɔ an bɛ taa o de fɛ o de y'a to olu b'a fɔ ko retour à l'ordre olu yɛrɛ b'a fɔ ko retour à l'ordre u b'a fɔ ko démocratie olu yɛrɛ b'a fɔ ko démocratie u b'a fɔ droit de l'homme olu yɛrɛ b'a fɔ ko droit de l'homme fɛn t'u bolo miirina t'u la donc jɛkulu min ta t'a yɛrɛ ye jɛkulu min sigi k'a ma bato jɛkulu min b'i yɛrɛ to jamana wɛrɛw bolo ani dugu wɛrɛw bolo mɔgɔ kan ka t'o la an bɔkun sabanan u ye gɛrɛntɛ minnu yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ ka an bali avion tɛ pan an tɛ taa ɲɔgɔn ka dugu la foyi foyi tɛ kɛ ka jamanaden bɛɛ ka fiɲɛ tigɛ an na kalo 7 a sariya foyi tɛ CEDEAO kɔnɔ sariya mun y'a daga o jɛkulu min bɛ yen n'ale yɛrɛ tɛ a ka sariya bato a bɛ fɛn dɔw kɛ a ma ci mun na ni tora o jɛkulu kɔnɔ i ye jamanadenw lase mun ma o gɛrɛntɛ min bɛ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ parce que jamana ɲɛmaaw tɛ o olu bolo bɛ wari la o mais n'i ko ko gɛlɛya ta gɛlɛya fɔlɔ bɛ se jɔnni ma jamanadenw o donc kɔrɔkɛ bɛ jamanadenw yɛrɛ de juguya la a dabɔkun de ye k'o jamanadenw ka fiɲɛ tigɛ o la ka dumuni tigɛ o la u ka wuli u ka muruti u yɛrɛ ka marifa ta u n'u ka ɲɛmɔgɔ u ka kari ɲɔgɔn na donc n'u karila ɲɔgɔn na a bɛ kɛ ko foyi tɛ se ka ɲa o la olu ni minnu bɛ jɛ la n'o ye Faransi u bɛ na anw ka dugukɔrɔfɛnw ta k'a bɔ u sago la i n'a fɔ o y'a kɛ cogo min na san tan a naaninan jɛkulu min sigira ko aw ka dugu yiriwa aw ka dugu jɛmɛ u ka se ka sankɔrɔta e bɛ taa fɔ k'a b'aw fara ɲɔgɔn kan ka taa dugu jɔ ko ka t'o kɛlɛ ka taa marifa ci o dugu la marifakisɛ ka taa Niger kama ko fo ka t'o attaquer parce que u ka président min n'u y'a sigi fanga la o y'a bɔ yen ko fo ka taa kisɛ ci o kisɛ Nigérien joli tun bɛ to a la ni Mali ni Burkina tun ma wuli k'u jɔ mɔgɔ joli ni tun bɛ to a la est-ce que ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de ni bɛ to a la olu tun b'a kisɛ mɔgɔ b'a dan yɔrɔ dɔn jɛkulu min sigilen bɛ ko aw ka yiriwa aw ka taa ɲɛ jamana min ka yɛrɛya b'a bolo e ka marifa ta k'e bɛ to o kɛlɛ ko parce que ko u ka ɲɛmɔgɔ ma ɲuman kɛ u y'o minɛ a sigir'o kama fo ka hali fura k'o bɛɛ tigɛ o jamanadenw na est-ce que Patrice Talon da ka ɲi bi jamanaden ko kuma na o tun ka na ye duurunan diɲɛ bɛɛ bɛnna kan ko jamana o jamana n'u ka jamana bɔda ɲɛsinnen tɛ kɔgɔji ma ko sanction kana ta olu kama parce que se wɛrɛ t'u ye kɔgɔji t'u bolo foyi t'u bolo a bɛ fɔ de ma ko les pays sans littoral mɔgɔ kana sanction ta o kama sanction min b'a to u ka jamanadenw ninakili bɛ degun aw y'o ta ni jamanaw kama donc diɲɛ yɛrɛ convention bɛ jɛkulu min tɛ hali diɲɛ yɛrɛ ka sariya bonya i to kun o jɛkulu kɔnɔ est-ce que olu kan ka sariya ko kuma fɔ wa n'a y'a sɔrɔ ko sariya ko de don k'anw bannen don ka sariya dɔ de lawaleya mais sariya joli fɔra sisan olu bɛ k'o bɛɛ kun u nɛgɛ ka di u tɛ ninnu fɔ n'olu ye nin sariyaw kun wɔɔrɔnan a dagalen tɛ jamana si ye an ni CEDEAO ka jɛ kɔnɔ i ka t'i da don jamana ka jamanaya a ka yɛrɛya baara kɔnɔna na ninnu ye o joli kɛ anw na fo ka tila ka jamana ka sɔrɔ a ka wari b'a bolo a ka nafolo b'a bolo ko a t'a ka wari ta a yɛrɛ ka wari k'i tɛ mago la i halala wari jamana ka wari k'e t'i mago la k'o kɛ ka jamanadenw mago ɲa a 7 CEDEAO jɔda de ye ni kɛlɛ wulila ka jamana a ka jamanaw k'u dɛmɛ u ka population kana faga
Sobanda kɛra yan, Jura kɛra yan, Ogosagu kɛra yan, Tombouctou bâton attaquera yan ka maa joli faga a ye CEDEAO mankan mɛn yan hali k'a fɔ ko Ala ma hinɛ na su la o ma fɔ mais maa joli ni tora la mais n ko CEDEAO kelen tun bɛ ka Mali minnu bɛ ka fɛ Mali ka fara ka tila k'olu dɛmɛ Mali farali la Cheikhina CEDEAO y'a ka dɛmɛ ta ka taa se Faransi ma a n'a nɔkamɔgɔw bɛɛ tun b'a dɔn Mali y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko Faransi de bɛ ka terroristes financer jamana in kɔnɔ yan bon maintenant e yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ mun kɛ e kan ka jamana min lakana kɛlɛ mun na a fɔra ko jamana dɔ yira k'o de y'i ban ka maramafɛnw di o jaabi b'i bolo k'o de bɛ ka bingannikɛlaw k'olu dɛmɛ ni e n'o kɛra k'olu dɛmɛ dun est-ce que tu as au diable et tu as comment à Kontona CEDEAO yɛrɛ dɛsɛra ala ye a yɛrɛ layidu min ta k'a bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka terrorisme kɛlɛ a ma se k'o wari fara ɲɔgɔn kan wa hali u yɛrɛ ka tɔn wari minnu kan ka sara jamanaw bɛ olu tɛ k'o wari yɛrɛ sara o ye tɔn ɲɛnamaya tɔn min bɛ kuma fu fɔ a da la a kan ka wari min ɲini k'o don kɛlɛ la a yɛrɛ tɛ k'o wari fara ɲɔgɔn kan hali tɔn den dɔw yɛrɛ t'u ka wari sara ni tɔn ko cɛr'o la o tɔn bɛ bilen yan o tɔn bɛ bilen o tɛ kɔnɔntɔn ye tan na o CEDEAO kelen tuma min na Mali ye armée française kɛ ka OTAN kɛ o OTAN kelen min n'o gɛnna ka bɔ yan k'a tɛ ka baara kɛ yan o gɛnni kɔrɔ kɔ e CEDEAO kelen kɛra ka t'i bolo di o ma tuguni k'aw bɛ fɛ ka terrorisme kɛlɛ o waati kelen na Niger fɛnɛ Faransi ka armée gɛn e bɛnnen Patrice Talon e bɛ taa o Faransi kelenw minɛ i ka dugukolo kan Niger kama n'i ye jɛkulu yan o waati kelen kɔnɔ Côte d'Ivoire ye Faransiw bɛ na ka na o ka port la ka n'i ka armée jigin walasa jamana Niger ni jamanaw attaquer kama o bɛ ka kɛ jɛkulu min kɔnɔ k'aw ka t'o jɛ kɔnɔ ne bɛ n jugu mun bɛ ne la n'o de bɛ ka ne ka jamana fili ne b'o gɛn e bɛ tila ka taa an bɛɛ tɔgɔ la k'e n'o ka jɛ ka baara kɛ mɔgɔ bɛ t'o jɛkulu kɔnɔ tan kelen na CEDEAO kelen ale de kɛra k'i fara Faransi kan ka taga guerre kɛ Ukraine ale de ye Faransi n'a nɔfɛ mɔgɔw dɛmɛ an bɛɛ tun b'a dɔn o Ukraine guerre bɛɛ b'a dɔn k'u jo t'a la mais k'u fara Faransi kan fo ka tila ka cɛdenw bɔ u ka dugu la k'a bɔ Sénégal k'a bɔ Côte d'Ivoire ka taa fara ka taa kɛlɛ kɛ Ukraine contre la Russie recrutement tun bɛ ka k'u ka dugu yɛrɛ la o bɛ ka kɛ jɛkulu min kɔnɔ o ye jɛkulu jumɛn aw kun o Ukraine kelen mun filɛ anw ko k'an mago bɛ 1 million de dollars la ou bien 1 milliard de dollars olu ban k'o d'a ma ka taa 60 milliards di o Ukraine ma parce que o bɛ kɛlɛ la aw bɛ ka t'o dɛmɛ min na o Faransi kelen ko anw ma ko terroristes ka anw faga kun bɛ k'u se ka minɛn di anw ma minɛn min b'a to an b'u faga mais minɛn min bɛ se ka mɔgɔ faga o bɛ taa Ukraine aw n'o Faransi kelen bɛ jɛ la maintenant o ye jɛ modèle jumɛn o ko kelen kɔnɔ yen Jean-Yves Le Drian Faransiw ka ministre des affaires étrangères kɔrɔ a y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'olu yɛrɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ k'olu ye CEDEAO tɔnden dɔ ye mɔgɔ caman sɔrɔ CEDEAO la min ko tiɲɛ tɛ tɔn min sigira farafinna kama k'o ye an yɛrɛ dama ye mɔgɔ wɛrɛ k'olu y'o tɔndenw ye k'o bɛ tila ka aw gɛn k'aw kɛ kow kan aw ma kuma o la est-ce que o ye tɔn ɲɛnama ye ni maa kan ka t'o la o ye tɔn ye a tan ni filanan olu yɛrɛ b'a fɔ ko bɛɛ y'a fanga ko démocratie ko coup d'état kana kɛ mais coup d'état min ka jugu ni coup d'état bɛɛ n'a bɛ f'o ma ko coup d'état constitutionnel c'est-à-dire k'i to fanga la k'i cogo k'i ban ka wuli o ka jugu ni diɲɛ coup d'état bɛɛ olu ko ko ɲɔgɔn ɲuman tɛ
mais coup d'état mais marfataye comment on est coup d'état qui est calme à Chimay à la fin de drame même mon c'est là on a eu Alpha Condé demain à 3e mandat fenayini oh nous ne quand la démocratie ko fo on yana wa coup d'état un coup d'état militaire qui est ma salé malla moi ça la Niger moi ça la Burkina moi ça la Guinée mais au d'une taille moi joli sara Alassane n'a fanga kali no fait moi joli bolla ka Côte d'Ivoire bla ali fini do bo kunve o de ka jumwa e be nyebe kele ke ta fambe o je kunu mi yeni ni nyala woloma je kulu do min ka di e o de kan al no mai paki ka metri ba fi ko ni kan kan flana kan jamana ko yereya ko ibla o yereya place la kibito lu kungo ka jagoya jamana o de benu ka ko kan onu ka jamana je oni do o ko teke ko faka ke outside o itwen kanana o kera sidawo yi Mali Francis bolo mine a bola avec un terroriste financier avec un warkima katana et Nations Unies na jamana chima so CEDEAO la min koko awo anga Mali temenina antu ko ka terroriste de kele mo me ka terroriste financier afra ka dona ko maragala zonte fly ko binajano ko Francis de do Mali tela no plenty bien be sanfé on be je kumina no ere kanka on deme no kanka fa na Mali deme kan kuma ke wo ere mi da do ala amma ko ka wari ni terrorist kelemuna abaka wari ni France frafina binimi kama o tigi yera ko deme ka terrorist financier Mali plenty do o kama aw mase ka boka Mali deme ola che ite kime je kumina ibe to la chori adun abe Mali déstabilisé abe Burkina déstabilisé abe Niger déstabilisé ala be cholu yerema mais ibe to je kulu la ni da lukime ana fo yo wayla ana kuma atanjuruna Musa je kunyenema o je kunyenema siga fote ka kumana fe ka bara ide ka jamana diun jala wuli ka jamana diun shu ka kuma kibaru langolon fo jamana firi jagoya les 49 mercenaires de la Côte d'Ivoire Théo c'est la CEDEAO c'est les mercenaires de la CEDEAO nya fona alismi Côte d'Ivoire est trop de dala qui nous c'est des mercenaires de la CEDEAO ko ta kanu blaka jamana do firi Musa an ye Kidali minɛ yan bɛɛ kun ko Kidali tɛ se ka minɛ an ye Kidali minɛ o Kidali minɛli kelen e CEDEAO ka tila k'a fɔ ko minnu ye dankari kɛ an ka jamana la minnu bɛ ka jamana ci k'an n'u ka se ka kuma walasa jamana ka fara i bɛ t'o jɛkulu la kun jumɛn wa an bɛ fɛ bɛɛ ka kuma min fɔ kuma laban ye mun ye CEDEAO tɛ yen koyi Faransi ka maa dɔw de sigilen bɛ walasa Faransi b'a ka sɔrɔ kɛ cogo min na muna an boli be diti kula olu de ma ko fantan jamana ya an ye fantan jamana an sɔnna a y'an fantan jamana to an ka fara ɲɔgɔn an ka kɛ fɛn ye maintenant an ye fantan jamana ye mun de la an boli ma du ye parce que CEDEAO jamana fɛn fɛn bɛ ka nin fɔ port de b'u bolo ni anw tɛ u ka port tɛ marché Sénégal y'a ka port falen Mali ni Niger ni Burkina ni kama Côte d'Ivoire ta b'o cogo la Benin ta b'o cogo la ni anw tɛ u ka port tɛ taa yɔrɔ si maintenant n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO kɔnɔ à 70 millions de personnes, millions biologles de AES kono. Wa dugukolo clanché mo de be AES fene bolo. Wa dugukolo fe la soro a bela jele ko de be AES kono. Niger te France be Iran so so. Donc moi ay naate dore ou quand en sort voilà ça ou nyana mo sigi toni fanga la ayesi jamana nu kono voilà ça oluka franci toy
alisa akana anwa soro nafama ubo wo utado kan tise ka fara ɲɔgɔn kan abada tuguni an tise ka fara ɲɔgɔn kan mun na olu ni faransi aw ni irisi an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di aw ko tuguni aw bɛ wuli k'aw ni faransi de b'a kɛ an ko k'an ni irisi de b'a kɛ f'an y'an bolo dɔ bila papiye la an ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an y'an ka armement san bolo o n'anw de bɛ ka jɛ o n'anw de bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di donc fo ka taa dugukolo meleke a ye ti mɔgɔw tɛ don CEDEAO la mais CEDEAO mɔgɔ de bɛ se ka bɔ CEDEAO la ka don AES la i bɛ bɔ Faransi nɔfɛ de ka na monde multipolaire la donc an tɛ se ka sigi bilen wa an bɛ jamanaden bɛɛ hakili sigi Faransi jigiden de tigɛra parce que u bɛɛ AES population bɛɛ k'i hakili latigɛ a tɛ su la u k'a fɔ k'u bɛ attaque kɛ sinon a dugu bɛɛ bɛ latunu an tɛ dugu yɛrɛ latunu dɛ n'u y'a kɔrɔbɔ an bɛ t'u ka président bɛɛ sɛ minɛ f'u ka dugu la an bɛ taa a bɛɛ minɛ an tɛ wolomali ko la o jamanaden kelen tɛ faga o k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn o tɛ se ka foyi kɛ parce que AES espace bɛɛ contrôlé don avec la Russie don na tɛ yen ni armée dɔw b'an bolo n'i nana i tɛ s'an na an ka cɛ i tɛ s'an na ni nafolo ko don an ko a y'an to yen an yɛrɛ k'an ta ɲini an yɛrɛ o kɛlɛ bɛ min donc AES bɛɛ ka yakili sigi o de la i ma RFI nanfigi mankan mɛn ko le peuple est inquiet ko jamanadenw ja tigɛlen don u bɛ nin de fɔ ka nkalon tigɛ jamanaden foyi ja tigɛlen tɛ jamanadenw ka laɲini de donna ba la confédération sigili anw de y'a ɲini k'a kuma fɔ n k'a ka kɛ o de la Musa an bɛ kuma surunya ni mun ye AES ko la. Mais il y a un peu de faut que si Kanaka, c'est donc qu'on va na Joma Friday pour que vous soyez na kuma AES président que vous soyez c'est tout comme na c'est donc on a et vous faites venir tout petit. Mais là au kuma jabi be ni kuma den nu am fe dien be ka famia c'est donc ka jon fene ka famia munu ma se ka bo jon ala alisa ka famia ko la confédération de l'AES là k'a dabɔra de k'an bɔ jɔnya la bada k'an bɔ Faransi bolo bada an tɛ segin u bolo tuguni donc an ye sira dɔ de ta sira min b'an bɔ Faransi n'a nɔkan jamanaw ka jɔnya la segin tɛ yen o kɔrɔ ye mun ye nin ko in bɛ taa laban wari dilanni ma siga fosi t'a la mais an bɛ taa sûrement ka ko kɛ diɲɛ bɛɛ b'a ye bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen filanan bɛɛ k'a faamuya ko nin ye AES jamanaw kɛlen k'u kɔ de don Faransi n'a ka jɛ jugu ma ale ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ jugu la ka diɲɛ ta fankelen fɛ an bɔr'o kɔnɔ an bɛ diɲɛ mun na ni mun ka di ye n'i bɛ fɛ ni mun ka jɛ i n'o bɛ jɛ maa si tɛ anw koron ka don i ka sansara kɔnɔ bilen o banna nin y'anw fana murutilen de ye a sabanan mɔgɔ k'a faamuya ko nin ye Faransi da samalen de ye k'a bɔ Niger ka uranium na u tɛ balo Niger ka uranium na n'u bɛ fɛrɛ u b'a san de a tɛ d'u ma fu la bilen a n'a nɔkamɔgɔ bɛɛ u da de sɛmana ka bɔ Niger nafolo la naaninan ko bɛɛ k'a dɔn ko nin confédération de sigira farafinna ka fara ɲɔgɔn ka lakika jamanadenw ka don ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye africains ka kɛ kelen ye o taasira ɲuman de ye nin ye wa o taasira wulibali de ye nin ye an bɛ taa de farafinna bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ nin kulu kɔnɔ k'u k'a faamuya fɛnɛ ko fura min bɛ yen n'o fura yɛrɛ bɛ jɔnya mɔgɔ mara jɔnya baara k'o bali ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu ko n'i bɛ fɛ k'o fura yɛrɛ ɲini o de tɔgɔ ye ko la confédération AES jɔnya fura a antibiotique na antivirus na fɛn bɛɛ de ye AES k'u k'a faamuya fɛnɛ ko nin AES min filɛ nin de tɔgɔ de ye tɔn min bɛ farafin ka hɔrɔnya n'a ka danbe segin a ma wa nin tɔn in fɛnɛ de bɛ anw ka bɛɛ yan n'a bɛ f'o ma ko démocratie a bɛ kɛ ka bɛn ni an ka taabolo ye an ni dɔngɔ ani jamanadenw ka laɲini tɔn in sigira o de kama
Kuka fomya fene ko toy ni de bina on seki en dameni en goronyama na bo foma la renaissance du pôle civilisationnel en tabulu antita machika civilisation na bli chaw kanu ya kuma te ko muso ka muso fu o ko langolo mi nyonya le mbolu fe o tina sien sur en fe parce que en civilisation te gordigani ay o tan on tabule o te on tabiay wa kan mo jagoya ka dosira do fe o te on tabule o te on tabiay no boray kuka fomia confédération frafin John munu me miriba fo towu munu me fini de na fo towu munu me boronte ba fo towu munu me nina kiliba ko towu ani towu ye bochi chokola di na yi jana sune ke wu jana sune ke ko de kai maintenant no ye minke ni ne be fusiri ola o de tinya ble o kunta kinte wakati la munu be bla John ye fe kamneli ke o bana ko ni ko ko de bani wa ma kina sigible ke de towu ka chide ki be marake ni dugu no na bana donc faut décider l'influence au fenêtre no boray ko beka fomia ko ni tabolo kura de nale tabolo kura mi me farafinga anyira ko farafin akanga jati wa manga ke maka bolo kono fe wa ante mo ka fe ki bi kulenga ana iban jati ambi jati imo amo donc no be fomia na ibina ka foko jomai fai na ko bina kana foko sidao mau be fe ka do ayeti la abe lame mais na nana ka be kuma wore fo aba yere de ale dinte mo way koy ale be ni kime ni che ache ashi mo ika idjon ko ni boko do aka kesiri Sénégal peuple mo be mina o tale kan ni chiyo waka fanga matani ni kai bon on tina do sidao kono obana Paki awbe muna antola. Ulu ko de jige français, ulu de barake ango ngan jigite maye. Mais ani irishi be barake, ani shini be barake, ani jimana be barake, mais on te dumo ka jonya la. Ango fene jimana o jimana joya barake, o jimana ne on teje. Irishi ma delika ma amne joya la, ma delika jimana shi coloniser. Mais ulu de la mo mara la o ka bode la. Bon on te semblé, français ki wada on a. Kuma te ko ka fo kaya ke ka ubana donc u kuma min fo u dama kuma de do wa janfan be boni ko ina patri taloni nga kuma menteru nga gere menteru ka gere o de ni ka kuma la fulun fo ki joko akotinya na kotinya ibe do ayeti la u ye ibi nyimbo la amta ti ka tan dawo te ko ngira je kunu min ci je kunu min tayre ta bulu je kunu min na kuma be fofo arede fe ni akina yere ta awla akti ka foike je mi yere so kono ama yere so kono ni kuma me Musa me jowo de ke colonel Assimi Goïta capitaine Ibrahima ani général Tchani alaka ou me ni fanga nona mais mamun famia ka blu kungolo la Koube élection kuma minade ko ama fo alaw tala nyinema ni président be kilingele mekla ka ke ni jamana kuntigi etuni élection fenela Musa kelente bono nona ala ka shin kena du madron ay politicien ko kuma ten naw politicien ne be a wemi men ko ayesi yi politicien ko kuma bani e ma chania ka lettre de remerciement ka jamana fo e ame a wo parti politique parti politique ta jamana to ita parti politique to de jamana de ndodi mais tiens c'est ka bo jamana de alaw ama mo parti comme influent andonala na manga jamana de service mais li jamana ba ka servi ambo deme o be nya to na mbo ka jamana kono ibe ke Burkina président Tchani ke Niger président Assimi ke Mali président ni Allah subhanahu yele matina dola pati ambe be beoka wanu bora ifene o sera su kile nunu de be to fanga la fo sankeme ni sera su do bora no e fanga bla sera su rebe teni bla obena pati Musa kanto ame sankeme ke ni ni jamana di pour tingo fme makaka mara kla ka jamana jamfa pati ni jamana no diri ma ko flare no soit ibe so ki fa
ou bien il y a jamana java ka kutai Patrice Talon nous fait un c'est tout est bien Bilay Alassane Dramane c'est fouille taille non bon c'est son problème oui il voit qu'un problème ni autant on fouille à na tu me autant à travailler Jumai fay taille boulot qui est Moussa et comment on fera fanga ni ngao de bega ou c'est ça ou menene ne dojana Afrique fanga kan militaire militaire munu be jamana fere pas des militaires félons mais militaire munu be jamana fere janga ni fanga mara fo santeme militaire munu be fanga ni dobora dobena ni munu gora dobena amune politique mo ya ana anjija assemblée barawla ani jamana baratola patini joya ana bo joya kono di kele dam neto fe o tese kanya ni ta don il se ka Patrice Talon baba armée ko kumana ka fo sa subetena mais tay be jabo ila le ba jabo mais John me se ka akimi jabo sara ko buna kuna John be Ibrahima jabo sara ko buna kuna John me chani jabo sara ko buna kuna mais na gien kele rebe ma koya le monde géopolitique là c'est la guerre c'est la question de défense économie tibolo ni armée tibolo États-Unis première puissance, mon armée première puissance il est. Chine nous a puissance, mon armée de boulot. Il joue à puissance, mon armée de boulot. France est en Arménie de Babouni. Moulou avec une société privée ou des mercenaires ou des coups d'État organisés, comme au bout canani maoré. Moussa Djamana Morobi, Djamana Kabati de la, Amo fouette trop la démocratie nous a droit de l'homme ni ou qu'à 20 carana. Amo Robi en a du là. Amo fait un du qui a existé. Moussa Morobi Munapi. Oui, Marapon, éducation civique et morale de tous les pays du peuple de l'AES. Quand tu m'as dit Marakanya, quand tu m'as Kanodola, c'est pour cela que tu m'as dit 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 c'est-à-dire que tu m'as dit c'est l'éducation civique et morale. Il faut dire que la maladie. C'est pour cela que j'ai dit aux parents, il ne faut jamais démissionner de l'éducation civique et morale des enfants. Il y a du coup bébé au début. Akimi yo kuma fofo. Wa jamana sile me jamana dunga faso kanunika. No kera abi bon nola mani to chamaje. To buka jamana fa tabla o. O tabla mais ama jamana chamambe muna ama jamana dungu bolu soro ko lu kun lo yelema ko kutawi. Parce que ils n'ont pas reçu cette formation civique et morale. Car donc à fond, il faut jamana manga jafa ka ke jamana wala. Faut les cas du malin din fungolo la. Koni fait blarane ni faso che. Ne to bla musa fait ça va de bien kono. L'honneur et la dignité de la famille. D'abord ton honneur est ta propre dignité. Et le ka horonya di ka dambi. Ani ika du wa horonya la ka dambi. Ani ka jamana ka horonya na ka dambi ni fait ça va de bien. Ni mila ni fait ça va la. Ni be koko ke ni abla ni minen kono. E ba ro kan amunke. E ki ne be kan komike ani ne dame beta. Ani ne ka horonya beta wa. Ani ne ka mara beta wa. On ani ne katara e ki ananga duta beta wa. Ananga kabila beta wa. Nano beta e ki ani jamana fele tabi bien. Musa fanga mara de ke kwa mara. Fo mara de kana so mara ka tigi todi. Anyanta ni to unu no fe. Ambekera kono te warate. Muso de fen baye anwa du kono. Muso be cheba be bo muso de la. Muso de be cheba blasira. Mais anyo lu bla ko lu blasira wala kambi. Ali olu te obara ere ke kanya. No musa. Ambe mara munu kono muso la fule no. Muso ni fe kaka monte ni shi. Billahi. Fe musoma ale ni sutura ni dambe ani mara kunyuma ni kaka. Obotanke o fe muso olu mala damu olu mabla osiraka ama seki dukan dutiki ka yere do dutiki kinye ka duma ante bonola. Muso ka yere do muso yi. Muso ya yi fe mbadi yo. Ti musa muso ya yi fe mbadi. Ori kama ombe ni soja na mbawe sunikli. Ami ni soja na mfawe.
Musa an baw de kun bɛ taa sugu la ni 60 ye a bɛ k'i kɔnɔ ko 2000 de d'u ma i bɛ dumuni min kɛ f'a bɛ kɛ kɔnɔ qu'est-ce que nin don an ka du balola 40 20 100 a cayalenba hali sini i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka ko kumana an bɛ ka balo cogo di n ko barika de b'o kɛ olu kun bɛ balo warala de la o mais bi an bɛ mun sɔrɔ a bɛ bɔ min ala an bɛ mun cɛ kalo la est-ce que an b'a mérité est-ce que jamana ye an ye layidu min ta jamana ye n'an bɛ k'a baara kɛ est-ce que an bɛ k'a ko kɛcogo la anw y'an yɛrɛ den dɔrɔn k'an den k'an kɔrɔkɛ denw bɔ an denya la alors que mɔgɔ kun b'a fɔ fɔlɔ la de ko mɔgɔ ti i ta den nɔ musa fo denmisɛnninw ka mara so kɔnɔ wa denmisɛnninw ka tila ka mara kare kɔnɔ wa mɔgɔw ka ɲɔgɔn mara hali baarakɛyɔrɔ la i cɛkɔrɔba n'i kɔrɔ kɛ n'a ma bɛn a fiɲɛna cɛntan taabolo i bɔ nin kɔnɔ jɔn nin kɔnɔ maintenant c'est-à-dire an bɛ tila ka n'o de ta sira fɛ mais an tɛ se k'o kɛ k'an to ni tubabuw ka sira fɛ an tɛ se ka k'an yɛrɛ ye ka sɔrɔ an bɛ ka kɛ wali wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ye quoi a ko fila tɛ se ka kɛ sira fila bolibaga i woro bɛ fara c'est pour cela Musa an b'a fɔ Maliyɛn bɛɛ k'a faamuya Mali kura mɔgɔ kura ti kana sa Musa wallahi Mali kura kɔrɔ ye mun ye Musa ne fɔnba min filɛ jogo jugu caman kun bɛ ne la an ka Mali kɔrɔnin kɔnɔ a taabolo kɔrɔ kɔnɔ ko baden bɛ an kun tɛ ɲuman yɛrɛ kɛ maintenant waati dɔ de sera k'an ka o de bila an y'o kojugu min kɛ dɛ k'an ka ɲinɛ o kɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka ɲuman kɛ cogo di a ti y'o de fɔ a ka kuma na o ko an ka kɔrɔlen ninnu an ka ɲinɛ o kɔ an bɛɛ ye ko dɔ kɛ jamana in na mun man ɲi ne kɔni tɛ n t'a dɔn yɛrɛ ne ye kojugu caman ba kɛ kolankolo baden ne tɛ n t'a dɔn maintenant k'an k'o de bila sisan an k'an tilen walasa jamana in bɛ se ka kɛ jamana ye ka di anw yɛrɛ ma Musa n'an m'o kɛ jamana tɛ k'an bolo dɛ parce que mɔgɔ ma mun faamuya jamana ko in tɛ Asimi ko ye o Asimi tɔgɔ tɛ koyi Asimi jamu tɛ fɔnba tɔgɔ tɛ fɔnba jamu tɛ miirina mun b'i sen na n'o miirina bɛ ka don ba la o de ye Asimi kɛ Asimi ye sinon a tɔgɔ ko tɛ jamu ko tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ tɛ mɔgɔ ko kuma tɛ Asimi fɛn dɔ de bɛ yen o ye waleya yera ale la ale ko n bɛ min kɛ a y'o kɛ n bɛ min fɔ a y'o kɛ mais an kun b'a fɔ de an bɛ min fɔ ani an bɛ min kɛ a kan'u da ɲɔgɔn ma dɛ fɔta ni kɛtaw tɛ kelen ye n ko de ye maaw tigɛ politique mɔgɔw la an bɛ bɔ ka kuma min fɔ an nɛn kan ani min b'an dusukun na ayi n'i y'o fila da ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ dɔ bɛ ka taa an fɛ dɔ bɛ ka taa an fɛ o ye munafikuya de ye an kan ka b'o de kɔnɔ quand tu es homme politique n'i bɔra sayi dalakan kɔ n'i ko i bɛ na t'o la n'i ko i t'a la a fɔ n t'a la n'i ko k'i kɛ min na b'o la mais n'i bɛ min na ka n'o kɛ ni munafikuya ye a kɛ ka ɲa depuis transition daminɛna e ye ne fɔ n ma jɛngɛlen tile kelen mais ni n ko n t'a la don o don n b'a fɔ n t'a la waati min na n ko n bɛ tu IBK kɔ n y'a fɔ a ɲɛna n bɛ tu a kɔ waati min na n bɔra kɔ n ko n bɛ bi kɔ parce que i tɛ ka fanga mara bilen wa i tɛ se ka dɛmɛ o kɛra bɛɛ ɲɛna o n'i bɛ min na dɛ e ka t'o laban yen n'i t'a la Musa bɔ a la bon an ye nin bɛɛ kɛ jamana kanu de tun y'a kɛ a bɛ kan kɔnɔ waati dɔ la k'a bɛ ɲa waati dɔ la an b'a fɔ est-ce que nin bɛ ɲa mais Musa a mana tigɛ da o tigɛ da la ka n'i fa jamana janfa a tigɛra o tigɛ da la ka n'i ka jamana buruja a tigɛra o tigɛ da la hali n'a bɛ k'i ka kojugu kan i ka jamana minɛ ka n'o labila i ka jamana man ka labila an ma mun faamuya hali an Maliyɛn ɲɔgɔn man ka ɲɔgɔn labila tunga fɛ Musa diɲɛ dugu o dugu ni ni farafin de bilara ɲɔgɔn na bilayi ne t'i dɛmɛ farafin kan fo ka taa dugukolo meleke an t'i dɛmɛ diɲɛ na n bɛ farafin de dɛmɛ maintenant an bɛna ko tɔ ɲɛnabɔ so kɔnɔ k'i yɛrɛ mɔgɔ bila mɔgɔ wɛrɛ i b'o kɛ cogo di maintenant c'est ça o AES kura in de bɛ nalen o miirina kura de bɛ na Musa bi m'an bila nin kuma ninnu na o de kama n bɛ fɛnnin dɔw fɔ ka mɔgɔw hakili dayɛlɛ AES ko la pour que jamanadenw ka rassurer k'a fɔ AES ye alijinɛ de nana di an tɛgɛ kɔnɔ anw de b'a alijinɛ in an bɛ fɛ ka don a kɔnɔ cogo min na so min ka d'an ye n'an bɛ fɛ ka don o kɔnɔ an bɛ t'o de sira fɛ Musa ne ni jamana saba ta a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Musa ofisi di Niger bɛ ni jamana saba bɛɛ balo kɔngɔ tɛ mɔgɔ kelen minɛ hali tile kelen ofisi di Niger Mali ofisi di Niger dɔrɔn fo ka taa dugukolo meleke kɔngɔ tɛ fɔ AES jamana kan kɔngɔ tɛ fɔ AES jamana kan a kɔngɔ tɛ se ka fɔ yen
Musa Mali dron abe ayeti jamana beta sogola ani bagana ka ban kingo te machi mine bagana wa metla ka bagan tota ka fere Mali dron be se ka 1000 milliards par an sogo drona à travers les 4 abattoirs frigorifiques wa amba to amta onu wana doke Niger Burkina ka tia o bagan golo dron o bagan golo o be se ka muna se ayeti jamana mamogota do o bagan gire be se ka ke labɛn fɛn min ye ayeti kono mɔgɔ t'a da dɔn mais n ko gere ninnu bɛ se ka kɛ kɔnɔ de ye n'i y'o kɔnɔ labɛn k'a dilan k'a don kɔnɔ la u bɛ bɔ Europe ka na san bolo yan Musa n'a ye sɛ mara ayeti jamana dɔrɔn kɔnɔ sɛ bo ye nɔgɔ ye sɛ yɛrɛ wari sɛfan ye wari o sɛ bo an'o bagan bo an bɛ bɔ OGM kɔnɔ angɛrɛ kuntan minnu bɛ bɔ tubabu la an t'a don an ka foro la bilen wa i bɛ jamanadenw ye sa u bɛ kɛnɛya Musa bile kɔni tɛ sa alikama kɔni tɛ mangoro kɔni ko tɛ sa nemuruba kɔni ko tɛ sa Maroc nemuruba ni Maroc mangoro ni a fɛn minnu bɛ sa n'a ye baara kɛ AES jamana kɔnɔ Aïe Moussa, c'est fini. Le Mali seul a 148 milliards de mètres cubes potentiel YG. Alors, 6% qu'on l'a fait. Maintenant, Niger a pétrole. N'a pétrole fait il y aura des fins et des demandes non établies. Pétrole sont au bébé. On a ici nous be marché. N'a il a nommé utilisé. A qui nous doit que kanani énergie est fantastique fait. Siraba au bebo, il me siraba depuis la Guinée, avec qui me tombe tout fait, Kati nous faut Niger. Au terrain électrique, ou qui me tombe, un espace aérien de l'AES, un bebo à Seknala, un espace aérien créé, qu'à transport qui est un élément de Yokote, avion fini me bon Mali, Burkina, Niger, Burkina. Moussa n'a pas inférieur, il voulait même magasin d'Oda et Mali, d'Oda et Niger, il t'a d'Oda et Burkina. Il me fera faire mal la ni pharmacien, il va d'ailleurs à Tchoum, il sait qu'à d'ailleurs Niger, il sait qu'à d'ailleurs Burkina. Moussa n'a même pas n'a aucun, n'a même pas n'a qu'elle est fait. D'autres sont beaux, il sait qu'à Mali qui est fraglant, il aime plus même Mamoulou, Amé, Ayesi fera beglan. Ayesi, n'a pas Burkina qui a analysé bébé. Des analyses de haut niveau avant pour au pétrole. Niger, un mot d'autre chose là-bas, évacuation bas au béquin, mais autant balika hôpital Baoujo. Moussa Ayesi, à la clé de Ayesima, Kajidama, Kadjoukolo Dama, Kadjoukolo Fenfene Dama. Le Mali seul, 7 milliards de réserves en gaz. Yo, ça nous compte. Mali, Burkina, Gansa, ils sont premiers dans le monde. Au soro sandron Moussa fou à la population de Greyona Moka intégré Burkina be kana mafia Mali là Malien kana mafia Burkina avec tout le monde qui est Niger Moussa ou à la son du tout il va recourir bébé katramni l'AES sera l'une des puissances dans le monde les deux affiana puissance économique et puissance militaire. On a son droit à baraquer. L'Afrique c'est d'avoir une armée. Ce serait une armée de l'Afrique. Et l'Afrique va se défendre de façon conjointe. C'est comme ça qu'on respecte les États-Unis. C'est comme ça qu'on va respecter les Africains. Maintenant, on a rien de confédération. Maintenant, n'amène la fédération, comme on veut avoir élection, amène élection pour la, c'est sur la base du référendum pour créer les fédérations. La confédération, il y a mais fédération, à part souveraineté, ben il y a bla au cono. Au sec à créer l'élection référendaire là. Voilà, c'est là où il y a une élection référendaire. On n'a pas besoin d'organiser une élection référendaire pour créer la confédération. C'est à la demande des peuples qu'on a créé la confédération. Au Tidoré, qui en a Naga Yerea, Benika Yerea, il veut faire notre délégué Kadouala. Maintenant, n'a qu'il y a Yerea, auquel Jamana Kene ou des fédérations. En ce moment, on peut partir aux élections référendaires.
Moussa, 1 franc par minute de communication. Abeni Jamana Bebo Dengakono. 1 franc par minute de communication. Abeni Jamana Bebo Dengakono. C'est-à-dire, Allah est Argine de Douka. Mais il faut que la population n'est pas formée. Kouka Argine a été sur nous ou code français là. A été sur nous, ma Sida ou Jamana Kuntan, nous, organisation là. Parce que Milina do de Bedola, ou Dalentu est là, ou Dalentu Mola. Et le Madaïr là, Dieu me d'ailleurs là. Ouaneba faux, j'ai dit au peuple de l'AS, faisons confiance en nous-mêmes. Avec défi de relever. Dieu m'a robé, du fin fait là, à bébé en boulot. Moussa, le bassin de Taoudeni, parti même Maliboulou, a nous été bien en termes de ressources. Donc, Jamana Dungu a glissé. Anga here de natofle, mais Moussa here, habite à Tasuma de là. A damine gela avec qui? Ouadie Kobe ni ma soro ere gela la au moins. Ouakana Kangoro Kadamne Nade, les peuples de là doivent se mobiliser davantage. Ouah, Moussa Mouné Parlement, Ambé Doumine. D'abord, ni tant qu'on a là, session parlementaire qu'on a là, on y barreau baraké siente qu'on a. On y a un djeko parlementaire en mode d'amadodo. Amina en fragnon, kata duo du. Barreau barakera sariakula, Jamana saria munuta, bara munkera siente la, bara kungela mbe Jamana dunga, kata saria be nyefo unyena. Unyefo li sien fait. Règlement intérieur mbe ayesi kono. Tableau mimbe ala amba fo jamana dionyana parce que ça ce ne sont pas des activités politiques. Oui, on a activité parlementaire de. En tant qu'un tontola, à tes parti tola, on y sente modi, on y question écrite mononke, au jabi mononana, on y loi monontara, on be voulu de kata djouni djou, que jamana dion qu'on rencontrer, pourquoi gela fait les dons, pour que session mana daile. Ko gela fene takabara ke no an ministre uche mais ni tan kono amina yala kata djuni djou amita djuni djou wamba nyini djou den fe na tara beka wuli ka ke kregere ne ala anti-zanka politique kuma fo amta fefe fo jamana istaria munta ani jamana sera ko ngado bala mais kelen fiena la loi foncière et domaniale a promulgué depuis le 7 octobre 2021. Maintenant, il faudra que nous ayons lettre d'attribution du Mohamed 2022. Amto kuma fo jamana de yana wata papier te ga tuma parce que papier te tiente papier fou de bibulu. Si tu as une lettre d'attribution qui date après 2021, ta te ga tuma fenti bolore. Fenti bolore depuis le 7 octobre 2021, lettre d'attribution d'Ili Dablara. Commandante du Golo di Mama. Mère du Golo di Mama. État de bas dit mère Makakla a dit sous forme de titre, n'avait dit, à titre lama de dit. Maintenant, nous be corolé, avant cette date, où il s'est à tout à titre yini. Ni m'en faut jamana de on va former. On a dit la mère Chamantara, lettre d'attribution dit jamana de moi, 2022, 2023. Maintenant, tu as article criminel Léo. Il y a resté qu'à son don de rendement. Nous, il y a un papier au Sigomai. Parce que nous, on a un Sigomai du Golo Tibora, à l'Igasso de Abechi. Non, mais c'est pas normal. Ce n'est plus d'actualité. Mais il faut gagner, il faut que le contenu local du code minier, à Katafo du Goudé, on y en a. À Kassoro du Yamba, Allah, à Kana Ketchodi. Donc, on met tout sérieux au fenêtre. On met un blanc ou un barala. Parce que, à mon avis, tout le monde a Jona été. Mais à Tita, faut qu'il y ait un gêné de Kadima. Qu'il y ait un Jatila de Mouna. Parce que, on met un mine là, on a fait inventer, on va faire qu'il là. Le fait mine à loi flé. À texte, il faut. À mes questions écrites, mon frère, ministre de l'Info, à une fois. À moi, je m'en fais là, antidote, antidote, voilà. Donc, on met un barala là, ben, ama fo jamana de yana alsa musa ko ala ka jamana injo voilà aya honorable le beso madansi en ka bi jëm kana ni kuma kun jëm bam bi bolo no kuma mbembulu dro musa anga do ko mo te mali jo en place là beka blik mo la ko aye c'est un chemin de non retour wa anga blanc mo la ko niya me ino démocratique jamana de bibulu musa beka do kan bora yoro do de la kan boro ka jam ko jamana de kunte 2 tiers du territoire ko tambolo anyo so
Musa CMDT kun tamuro anyo soro Musa CMDT kun mena fere anyo bali fere là encore premier producteur en coton deux fois 2021-2023 on est 10e mondial maintenant en production de coton 10e mondial Musa anye yere ya baro damna ori kuma anye kuma taxi anye adaile ka klaka amosa ka IMPB fene daile o bara fene besina Musa ka klaka sora mi fene créer pour que anga sanu mi sika ko en référence Musa ka klaka soro badu jimana duna pour la stabilité 1 milliard bakele ni million milliard bakele ni milliard bidru de do jimana duna sarala Musa ka klaka en finci pour que fonction publique à la derrière comme jimana duna sika la fin Musa ka klaka lajɛ pétrole jamana yɛrɛ ka don pétrole feere la pour que non seulement opérateur économique ka dɔ sɔrɔ mais an ka se ka don jamanadenw jigi cɛ ni pétrole ko k'a jagoya bɛ yɛlɛ ka tila ka OPAM dayɛlɛ pour que o fana ka balo san ka balo feere nɔgɔya la tuma min na n'a ka gɛlɛn jamanadenw ma Musa o de senfɛ n bɛ kuma kun cɛ ni min ye dans le domaine de la santé kunu ani madame la ministre an taara plus de 4 milliards an y'o de minɛ di plus de 4 milliards Musa Mali ka souveraineté sanitaire au début ka sɔrɔ laboratoire P3 de bɛ Mali bolo ta P3 kɔrɔ min des analyses de haut niveau minnu tun bɛ taa kɛ Faransi n'a ma analyse bila ka taa a bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ désormais o bɛ kɛ Mali la yan an y'o dayɛlɛ de plus de 600 millions Musa ka minɛ ɲɛnamaw san ka taa di dɔgɔtɔrɔso la ka tila ka scanner san a tun min bɔra le 22 Sikaso an bɛ le combien là an tɛ le 10 la bi Maintenant, depuis vendredi passé, scanner propre sana ka table Sikaso dɔgɔtɔrɔso la plus de 900 millions. Mais an y'an ka politicien dɔ mɛn ko Sikaso mɔgɔ bɛ min na k'o tɛ président taara mun na ye. An bɛ bɛɛ kɔ kari kelen kelen parce que an bɛ baara in kɛ de. O la an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna jamana kelen kɔrɔ kɔn Musa ka ni minɛnw ta ka taa bila an ka dɔgɔtɔrɔso la. 1 an b'a minɛn bɛɛ lakɔlɔsi a kelen tɛ suɲɛ. 2 Musa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ka sara jamana fɛ u ka baara kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la Musa k'i to dɔgɔtɔrɔso la ka analyse di ka t'o kunbɛn clinique la k'o kɛ o de bɛna dabila an y'o caman lakɔlɔsi an ka dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ écho bɛ dɔgɔtɔrɔso la u bɛ écho d'i ma u tila ka f'i ɲɛna ko dɔgɔtɔrɔso ta ye man ɲi k'i ka taa kɛ yan fɛ an bɛna fu siri o de la maliyɛn ka tɔɲɔni o de tɛna dabila Musa dɔgɔtɔrɔ ɲuman caman bɛ Mali la an b'o fo mais maa dibadɔw kɛlen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ka kow datugu an fana ka condition an sigilen bɛ o de kama fo dɔgɔtɔrɔ ko sariya a ka lawaleya Musa ka t'a la an k'i mɔgɔ ɲɛda lajɛ a fɔra de k'an bɛɛ ka changer k'an bɛ min na kɔrɔlen an b'o bila a y'o bila sa ne yɛrɛ kuma min b'a la ne tun bɛ dɔ la kɔrɔlen a ne ko n ko n y'o bila e min fana b'i ka kɔrɔlen na k'i k'o bila k'an ka jamana kura jɔ e ko k'e ti bɔ kɔrɔlen na n'i ti bɔ kɔrɔlen na a ja la i bɛ bɔ a la a goya la parce que an tɛna jɛn n'a ye mɔgɔw ka wari ta ka fonctionnaire wari ta ka tila ka maliyɛnw tɔɲɔ dɔgɔtɔrɔso la. C'est pour cela qu'il faut bien. Il faut qu'il dénonce les cas de trafic des malades. Luxembourg fait, Cabreturi, Congé, d'autres sont pas chités ça quand ils tournent sur parce que les malades sont détournés. Kaboka Tiana est favori fait. Même Yota là. Banam Gang a opéré. Kataradim Gang a opéré Watan Fla. Néo maladie détournée à Tanega clinique là, coquet, ou à Mouaniko. Mais on a fait un moton, ça. Tu m'as dit, voir d'autres là, les Kouka Baraka d'autres sur là. I want to love you, il be privé là, il be état là, ay jana bagato fuake kanyaban. Wa Musa ni ala sunama. Cabinet de soins ni cabinet krikara FFB, nous te ordre lamba be fermé un à un. On sera masara. Non, bébé là tout. On ne peut plus s'amuser avec la santé du Malien. En tout cas, kunya moka kenala. Parce que d'où dans l'ambé c'est qu'à t'en sur l'hôpital là. N'ayam banka d'autres sogla. Musa ni amène yon sera souté ka kenede. Ni amène yon d'autres elle finit ka kenede. Ni amène yon commerce ka kenede. Ni bana yimine bi fi be joro. Mais quand d'autres sur l'amba ke chodi. Donc, quand vous Malien bien là, on y quand vous te bois de la grand sang, on nous dit que la dénonciation on a dénoncé en RFA. Nous on a dénoncé en inspection de la santé blabla à contrôler. Malien c'est quoi? Belle c'est quoi? Allez d'autres il reste quoi? Il faut que moi nous nous barre la boire comme on a maté trop bien. Wallahi Moussa Mestiga d'autres moi qui m'ont mal là. Infirmier chaman moi chaman be saifam moi chaman be elchuan moi chaman be
an ka baara mun fo bɛɛ de k'a faamuya ko dɔgɔtɔrɔso baara hali min bɛ yɔrɔ jɔsi mun bɛ chauffeur kɛ mun bɛ planton kɛ aide-soignant médecin c'est une équipe a bɛɛ sigilen bɛ jɔnni kama ko banabagatɔ mana na k'a ka don o jigi kɔrɔ o de kama an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ mɔgɔ taara carnet de vaccination i den ka kan ka vacciner n'a wari tɛmɛna 200 kan u k'an wele carnet de vaccination ma dabɔ feereli kama a dabɔra de carnet kura min bɛ san k'o wari rembourser 200 a man ka tɛmɛ o kan fɔlɔfɔlɔ la 20 de kun don a nana 120 na a ka taa 200 yɛrɛ la o bɛɛ ye recouvrement de coût ye mais n'a tɛmɛna o kan o kumana état bɛ vaccin di fu la e b'a feere wa non ils ne sont pas d'accord Musa kun ka lajɛya an bɛɛ de ta ye jamana ye anw fɛnɛ bɛ mun nɔfɛ sariyaw ka lawaleya cogo la bɛɛ k'i ca minɛ kɛ donc o de ye n ka kuma kuncɛ kuma ye ka maliyɛn bɛɛ fo ko ne ni n ka commission an ka président Maliki Jaw a ye min fɔ ka gɛlɛya anw ma k'an kana kulonkɛ maliyɛn ka kɛnɛya la bon anw fɛnɛ tɛ kulonkɛw la dɛ maintenant butantigi t'an kɔ foyi t'an kɔ an ta ye mun ye baara ka kɛ sariya kɔnɔ dɔrɔn an ti mɔgɔ si contre la wa an tɛ mɔgɔ si pour la banabagatɔ ka furakɛ ka ɲa dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ ka minɛ ka ɲa dɔgɔtɔrɔ ka condition fɛnɛ musa an bɛ k'a kɛlɛ kɛ plan de carrière an b'a baara kan ani ministre bɛna ɲɔgɔnya kan a bɛ ɲa cogo jumɛn pour que dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ u ka lafiya u ka baara tɔ kɔnɔna na parce que dɔgɔtɔrɔya fɛnɛ kalan a ka gɛlɛn condition wɛrɛ dɔ ma an b'o dɔn caman bɛ ka o gɛlɛya kɛ mais caman sigilen bɛ so fo ko nɔgɔ de ka bɔ ko la